Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jugu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jugu kemuri tinya wilila fala kachideme. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah. Ibadallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ambade TV shirfila la jabami afu ka wali mando kadil Allah subhanahu wa ta'ala fa alaka hera kenen aw kilingilena bela jale. Amawla donia ka fobi 12 mai 2020 ambe donyumana inshallah jamiyatu ansar din ne o kala day an karamo ka bangini wi akenen ngina maya ni wajulu kene bil basigli o kuma kono ngina samba flani muganta an flani o kene ka mingina mayara nga wudu karamo fe kuma kun folola an karamo ka bo kay Said Jallo alayhi saluke fogana san karamo ma El Hassan Sangare ka bo bamba nyare fe mon bora no ngala salu kono amina je ko baro sharia nyon fe ka bangini sambioroni durna keneka amba nyina alafe sijani keneya halibi ala ko dana ngaram gomo abi mi ve tigi ale bodo ala yere bodo amba nyina alafe ya rabbi ala ko bela jele nyana boko di karam gomo abi sirami nyefana ala ka kisho ma akademba ya anju bela jele kalfa alama ni jamakulu sanuma incela ya rabbi ala ka ke aw yere koso ni dimbaye ala ka koroshi ka bo bila fo ka ta se alkiyama joduma amin ala ko kanya ala kera bonya koso sallallahu ala rasulillah sallim sangari o kofe anga wajlu kala minum biya no ya anga duatu bawi anga karamgo baw alfa jalona kam mo ambu bela jele foni wati na ku barkada ka nyina ala fe ala ka hera kanu wi amin ambe ka mi vo ameklo ala ka dala ka jawma amin ala ko kanya ala kra bonya ko sallallahu ala rasulillah sallim no temana ka boy anga nyama baw malikono ani malikoko anga foli bisu bela jele mo ka nyina ala fe ala ka hera kanu wi amin danaya min daraw ka ala ka dafali no ya anu wi amin ala ko kanya bi jahir rasul sallallahu alaihi wa sallam anga wajulu kala min boraka wajulu ke no ye ambal makene anje nyonge anan kramo El Haji Said Jallo ka bokay amakuma totui ay yabbe fo fenganga fo shina amba do siga fo itala Jallo aya pala jele fo Allahu akbar akuma amba nyina ala fa Jallo ale bi ala kana sabati amin ala ka here kana yi amin abi jesri mi nabi ala ka dinena amba nyina ala fa ya rabbi ala ka do na yi amin ala ko kanya ala kra bonya ko so sallallahu ala rasulillah sallim sangare o kofe ka segi ale ka korole do ka ani ka dakurnya flafo yani ka se an karamo kelima ka kenasro Allahu akbar ngayano che mau majora se ka sisa karamo bangini bonya koso amba nyina ala fa ala kana sendimi bla shilable amin ala kana sendimi bla shilable amin amba fo karamo makani che ay fulimine kwani che Allahu akbar minum be jiya ko labi wallahi utake tuko nyado katemanga ay Allahu akbar nga awon jena o juguma onko ala ni ankara mo ka kuma ka kuso sigatala Allahu akbar nyana mo biya olu bi se yarali ke tuko la sigatola o chama wallahi ni uyi iba do ko nunu ye kunu ma do wi Allahu akbar nga aidara de aidara sigatala amba nyina ala fe karamogo mi yini sababu nyumai
ali bishini kene ya ala ko danam amin aslamew ame kene baka shina sigatala kene mi namu ibi dofa bunyana do bi taki dam Allahu akbar ne wala nyuman do kene di je ansaru bi yoro bi aha dugubaw kono aha bursu kono namu togo dawla namu hali ansaru muso kele min be adamana yoro labbi aha ma te ka faraka ay o bela jele sigimbe be kaninu so jake Allahu akbar wallahi ah jamana togo kamanyina aha o de ya jama danima non da abbe ba don nini wati insira min bi ke wallahi wotani ay Allahu akbar nga o ma bali aha minum bi sokono minum bi kenawka be bala ki kangani ya yira kebi sigatala amba nyina ala fe namu ala ku sarala amin ne wala nyuman dodi je ni mo goy nyuman kiye aha kira ko al ni mase ka sara aha hal ni mase ka sara aha kire ki jije ki se ko ni doke ye am flo de kenakani Allahu akbar sangare karamo min ke an yera ba do ani alati aha hal ni anya ni boka dama ah anti se ka sara ay nga arabu ko fe min beti soro ko be fana kana toiti Allahu akbar wala ni fitini ni doronde aha ngani ya yirala je ka di alama aha ko ala yetrifke min bla kana jela bala namu kana an kanali koso ay min kanya anti se ka sara ay nga ala amini fitini ni nge ka dama Allahu akbar ka kla ka do ke ka fara oka aha karamogo namu ay min ke kono dimite nyedimi do benye bala je bekeneka ale sababu labbi aha jembi ka hine Allahu akbar fambe silamɛya bɔra bi fasa kɔlɔ kɔnɔ bi je okera k'a kɛ sɛbɛko ye Allahu akbar ah bɛɛ bi ka tiɲɛ fɔ bi aha karamɔgɔ kunda namu sabu hali ni tiɲɛ man di ye nam n'i ma tiɲɛ fɔ maa t'i lamɛn bilen ay sabu birifini min tun bɛ dusukun kan aha Aidara nana o birifini wuli ka bɔ yen Allahu akbar sigatala o la wajibi don aha hali ni tiɲɛ man di ye i bɛ tiɲɛ fɔ o ye diyagoya y'i kan Allahu akbar befo an b'a fɔ o la ko Haidara Allahu akbar wajilu kɛcogo yɛlɛmana bi farafinna je a kɛcogo yɛlɛmana arabula a kɛcogo yɛlɛmana diɲɛ fan bɛɛ fɛ je nka a sababu ye ale de Allahu akbar sigatala kunu namu e kun bɛ karamɔgɔ caman kumakan mɛn aha ko n'i ye tiɲɛ fɔ faamaw b'i don kaso la Allahu akbar n'i ye tiɲɛ fɔ i bɛ t'u ka jaga sɔrɔ bilen k'a dun n'i ye tiɲɛ fɔ k'u b'i ka bonya b'i kan Allahu akbar nka bi karamɔgɔ nana ka na a ni di aha k'a ka nafolo di ka jɛn ni ko bɛɛ ye Allahu akbar a ba nana ko ala ne sɔnna je n'a bɛ kɛ e kama ala ne sɔnna je a fa nana ko ala ne sɔnna n'a bɛ kɛ e kama ala ne sɔnna Allahu akbar ne ka hadafu ye min ye n mago bɛ min na dɔrɔn nam ne bɛ min fɔ dɔrɔn ala i ka jɔn k'o faamuya u k'o minɛ ka baara kɛ ni o ye n'o kɛra u bɛ ne Haidara bɔ Allahu akbar afurata asilama walahi ko in faamuna Allahu akbar jigi hakɛ min bɛ ka tugu bi Haidara kosɔn bi ha mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko hakɛ ye nin ay Allahu akbar kacha sunkalo donna sisan aha sige ansaruw ye jigi tugu Haidara sababu la okera wala wala de Mali kɔnɔ ani Mali kɔ Allahu akbar fantanw bɛ yen nam kabi sunkalo donna u t'a dɔn malo ye joli ye Allahu akbar uchama fantanw bɛ yen nam kabi sunkalo donna u t'a dɔn sukaro ye joli ye je fantanw bɛ yen kabi sunkalo donna olu t'a dɔn ko sugu yɛrɛ ye joli ye bi je Allahu akbar Haidara sababu la sigatala min bɛ ka kɛ a sababu la bi aha a bɛ min kalama a n'a tɛ min kalama mɔgɔ si tɛ yen k'i bɛ se k'a fɔ ko a hakɛ ye nin ay Allahu akbar damado furu hakɛ min bɛ bi nam furukɛlaw la cɛganaw la aha dɛsɛbaatɔw la aha Haidara sababu kosɔn je ni mɔgɔ dɔ sɔrɔla ka hinɛ olu la bi k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya bɛ karisa kan bi nka nin furu ka kan bi na n ka furu kɛ k'a d'a ma bi ka jɔ ni a furu nafolo n'a fɛn bɛɛ lajɛlen ye aha ni ala kelen tɛ jɛni b'o hakɛ dɔn ay o damado o la ansaru namu an kɛra laadiri ye bi an furumusow ni ɲɔgɔn cɛ sigatala o ye Haidara sababu ye je
muso aw caman fana kun bɛ jɔnya juru la kun siga ka d'a kan cɛ kun t'i ka foyi dafa ayi Allahu akbar a mago t'i ka nasɔngɔ ko la a mago t'i ka fini ko la n'i banana a b'a f'i ka sa a mago si t'a la nka bi Haidara ka wajulu kosɔn o cɛw ye sira minɛ bi ka siran Ala ɲɛ bi ka baya kɛ bi ka siran Ala ɲɛ wallahi u musow ka hakɛ k'a segin k'a bila minɛn kɔnɔ siga t'a la Sangare Sɛrifu Usumani Madani Haidara wala i sababu la bi sinjiw bɛ ka tugu o tugura fan bɛɛ i sababu la bi musow b'a la k'u siw lu cɛw ye Allahu akbar i sababu la bi wallahi denw y'a dɔn bi k'u ma bɔ sanfɛ ka cun ko mansa dɔ de y'u bange Allahu akbar alhamdulillah tanu bɛ Ala ye kɔsa in na sisan cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen a den ye baya kɛ an ka wajulukɛla karamɔgɔ dɔ don n t'a dugu tɔgɔ fɔ ayi o to yen a y'a dira ka kasɛtiw dɛmɛ ka baya kɛ mais ale yɛrɛ karamɔgɔba de Allahu akbar hali n'i kalalen don n'i ma Haidara lamɛn i bɛ dibi la siga t'a la jango n'i ma kalan ayi o ka jugu a bɛɛ ye n'Ala ye min dabɔ a kama o y'o dabɔlen y'a kama Allahu akbar denkɛ in ye baya kɛ cɛkɔrɔba y'a wele ka na a ko n den a ko i ye baya kɛ denkɛ ko n y'a kɛ a ko wa bi n ye haramu ye an tɛ jɛ ka sigi bilen i bɛ yan bila denkɛ ko n fa n'i ye min fɔ n b'e kɔ nka ne kɔni tɛ fa wɛrɛ dɔn n yɛrɛ la e kɔ ayi ale don Allahu akbar a ye den jagoya fɔ den ye du bila Allahu akbar sɛnɛkɛmisi fɛn o fɛn bɛ yen n'u jɛn b'o la a y'o bɛɛ minɛ den la mais den ma découragé Allahu akbar a ko ne fa de ye nin ye n karamɔgɔ ko n k'a bonya hali n'a y'a sɔrɔ a tɛ Ala fɛ a tɛ kira fɛ Ala sɔnna a ma ne bɔra nin de la bi n karamɔgɔ ka kuma na yanni diɲɛ wuli cɛ fa wɛrɛ tɛna n bange bilen o tuma ne na nin bonya ten sa siga t'a la Sangare fa ye sɛnɛkɛmisi bɛɛ minɛ a la Allahu akbar nka kamalen ma découragé a taara i cɛsiri a bɛ sɛnɛ k'a bolo la ka i to ten fo ka sɛnɛkɛmisiw sɔrɔ Allahu akbar k'i to ten fo ka na se sɔrɔ ka moto dagabana dɔ san den tɔw bɛ du kɔnɔ ye u bɛ dumuni kɛ la u tɛ foyi ɲɛ fa ye Allahu akbar fa ye moto ɲɛnama dɔ san denkɛ in ka sɔrɔ ka na bala fa la tilegan fɛ a ye foli kɛ cɛkɔrɔba dalen a y'a denkɛ ye mun kɛ a sina k'i yɛlɛma a ko sini de ye foli in laminɛ Allahu akbar a ko n fa a ko hinɛ i den la hinɛ i den la a dɔn anw karamɔgɔ de ko an ka an faw bonya an k'an baw bonya Allahu akbar o tuma n fa ne tɛ fa wɛrɛ dɔn n yɛrɛ la ni e tɛ ayi ale don wa Ala ye n garijɛgɛ don moto kelen na bi n nana d'i ma cɛkɔrɔba ko taa n'i ka moto ye sa y'a dɔn o y'o kuma cogo ye a minɛni ka d'a ye nka fo a ka lɛ kɛ fɔlɔ e ye mɔgɔ min gɛn ka bɔ du kɔnɔ n'o nana ni hɛrɛ i bɛ se ka girin k'o minɛ ayi i tɛ se ka girin a ko cɛ taa n'i ka moto ye sa denkɛ ko a ma a ko bɔ a ko ne ye e de ta ye ne ye e de ta ye o tuma ni ne kɛra e ta ye ne ni n bolo fɛn bɛɛ ye e ta ye moto filɛ a tilala ka waa caman bɔ ka da moto tile kan k'a bila cɛkɔrɔba kɛrɛfɛ a ko n fa n'i y'a ta i y'i ka nafolo ta n'i banna a la yɛrɛ i banna i ka nafolo la siga t'a la Allahu akbar wallahi denkɛ y'i kɔ dɔ dɔrɔn cɛkɔrɔba ye wari in da Allahu akbar a y'a ta sɛw kana n'u sen don a la siga t'a la a y'a ta k'a bila a kun ka laban tuguni ka moto tile ta ka taa terikɛw fɛ yen a ko tiɲɛ na ko n denkɛ ko ni mun banna ka moto la a bɛɛ tun bɛ n jalaki n jɛna ni jalaki ye sa n y'a minɛ ten a silamɛw o cɛkɔrɔba kelen de nana bana wallahi den bɛɛ bana la Haidara y'a den min dilan dɛ a labanna o de tɛgɛ kɔnɔ ten o de b'a da o de b'a wuli o de bɛ ji d'a ma o de bɛ dumuni d'a ma yan'a ka fatu a ko n den
ako wallahi nyi tonyo Allahu akbar. la dala Naam. de bi yafa nyini masa fe Tiens. mais ne yɛrɛ b'a dɔn bi ni e ma yafa ne ma Ɔhɔ. ne sen tɛ kisi la Tiɲɛ. o tuma n b'a ɲini fɛ i k'a kɛ ala kosɔn Naam. i ka yafa ma Allahu akbar. Sangare. denkɛ ko bɔ a ko kana yafa ɲini ne fɛ Siga. i ye fɛn o fɛn kɛ ne la Ɔhɔ. wallahi Ɔhɔ. a kelen tɛ ne kɔnɔ Tiɲɛ. janko k'a fɔ ko n b'i minɛ n'a ye Allahu akbar. n fa n'i bɛ mɔgɔ barikada bi Ɔhɔ. kana ne fo sherifu usman madan aidara fo i k'a barikada sabu ale de sababu la bi Naam. ale de sababu la bi Ɔhɔ. ne b'a la ka nin kɛ e ye Tiens. Siga t'a la. a silamɛw Naam. o joli joli bɛ ka kɛ bi Ka ca. o caman Allahu akbar. jigiw bɛ ka tugu bi silamɛya tɔgɔ la bi Siga t'a la. Fan bɛɛ. kira cikun dɔnna bi ni aidara ka kuma ye Tiens. ala ko wa ma arsalnaka illa rahmatan Ɔhɔ. lil alamin Tiens. mamadu ni m'i ci foyi kama Ɔhɔ. fo danfɛn bɛɛ ka hinɛ sɔrɔ Allahu akbar. o danfɛn bɛɛ ka hinɛ sɔrɔ Ɔhɔ. o kun zamana ka bɔ silamɛya la pewu Pewu. k'a tɔ kɛ dɔrɔn ne bɛ seli e yɛrɛ bɛ seli Tiens. n bɛ sun i yɛrɛ bɛ sun Tiens. nka jɔnni nana ka na hinɛ segin silamɛya la Ɔhɔ. ni k'i ye silamɛ ye k'i ka hinɛ Ɔhɔ. i ka makari Tiɲɛ. i ka hɛrɛ kana da i yɛrɛ ma a tɔ ka se mɔgɔ wɛrɛ ma Tiɲɛ. mɔgɔ min nana ka na silamɛya segin o minɛn kɔnɔ bi Naam. ɛse yidi sherifu usman madan haidara Akale. Ya. munna ala t'o kɛ A b'a kɛ. Siga. fɛn min labɛnna Ɔhɔ. ani min b'a a ɲini a yɛrɛ ye Ɔhɔ. wallahi o tɛ kelen O ye tɛ kelen ye. Siga. sherifu usman madan haidara Naamu. a bɔra masaba fila la Tiɲɛ. Wala wala. bɛɛ b'olu tɔgɔ dɔn Allahu ba madani Ɔh. ba san Allahu akbar. O don. hali ni maa min m'u ye Ɔhɔ. i y'u ka baara kɛ n'o ye Allahu akbar. Kɛnɛ kan. cɛkɔrɔba in u bɛ kuma a ka jogow kan u b'a fɔ fɔnisere don Tiɲɛ. u b'a fɔ a bɛ siran ala ɲɛ Ɔhɔ. u b'a fɔ zakidi don Tiɲɛ. sɔsɔli tɛ nin si la Ayi. nka an ɲɛ bɛ min na kɛnɛ kan bi Ɔhɔ. n'an bɛ se k'o lakali Naam. diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ Ɔhɔ. o de ye den wɛrɛ t'i bolo denkɛ kelen min kɔ Naam. ka jɛ o kɔ ala ɲɛda kosɔn Ɔh. k'o di ala ma Ɔhɔ. i yɛrɛ de b'i ka sɛnɛ k'i yɛrɛ ye Tiɲɛ. i b'i ka mɔni k'i yɛrɛ ye Tiɲɛ. i b'i ka diɲɛ ci bɛɛ k'i yɛrɛ ye i ɲɛ b'i ɲɔgɔnnaw denw na u bolo olu kɛn bɛ k'u bolo bɔ nka i ma ɲɛbɔ o si fɛ Ayi. O ma kɛ. a silamɛw k'a da o dɔrɔn ma Ɔhɔ. sherifu usman madan aidara wallahi a bɛ danni kɛ Allahu akbar. Siga t'a la. maa dɔ fa b'i di ala ma Ɔhɔ. nka ba b'a fɔ abada a ti kɛ A b'i jɔ ye. cɛkɔrɔba ko a y'a den di ala ma Tiɲɛ. musokɔrɔba ko cogo di ba san Wala wala dɛ. a ko ne ni n den bɛɛ ye e ta ye Allahu akbar. c'est vrai den wɛrɛ t'an bolo nin denkɛ kelen kɔ Ɔhɔ. a ka taa segu Tiɲɛ. a ka taa kalan kɛ Allahu akbar. wallahi karamɔgɔ ka o kalanw kɛcogo la Ɔhɔ. n'a histoire fɔla i ɲɛna i b'a dɔn ko ala kun y'a dɔn ko bi bɛ se o de kama a ye kunun kɛ ten Sangare. Allahu akbar. hali sabara Ɔhɔ. hali sabara Ɔhɔ. min bɛ don ka taa kalanyɔrɔ la ala kun y'a gɛlɛya nin sirifukɛ in ma Allahu akbar. Siga t'a la. segu tile kuma dɔ i b'a fɔ ko tasuma don Siga. nka a senangolo a bɛ taama tile kalaman na Ɔhɔ. ko n fa ye n di ala ma o la ne yɛrɛ b'o ala labato ala kosɔn mɛ k'a sɔrɔ se b'a fɔ ye o Tiɲɛ. se b'a fɔ ye Allahu akbar. mɛ o n'a ta bɛɛ a ko ne bɛ jɛ n fa bolo ta kɔ Ɔhɔ. n'a ko n ka ala ta kɛ dɛ n b'o de kɛ Tiɲɛ. a senangolo bɛ taama buguri kalama la n'a ye suma min ye a bɛ boli ka taa i jɔ o sen o suma kɔrɔ Ɔhɔ. n'a sen sumana a bɛ sɔrɔ ka taama wɛrɛ bolo dakun Allahu akbar. dɔɔni dɔɔni tɛ fo ka taa se kalanyɔrɔ la Siga. Allahu o akbar. haidara de filɛ bi Kɛnɛ kan. hali jazaa'u li ihsani illa li ihsan Ah. ɲuman sara ye dɔ wɛrɛ ye Naam. ɲuman kɔ wa Ayi. O don. o sababu la bi dɔ b'a fɔ n ye n den di ala ma Ɔhɔ. ba yɛrɛ b'a fɔ n sɔnna Tiɲɛ. nka den b'a fɔ n tɛ ala n t'i fɛ Siga. haidara kɛra ala fɛ a ma kɛ ala fɛ Ɔhɔ. o kɔni ayiwa o tɛ kuma yɛrɛ bɔ bilen diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o la sabu Tiɲɛ. O bɛ kɛnɛ kan. ka kɛ ala fɛ Naam. o ye koba ye Wala. nka ka tila ka kɛ ala fɛ Ɔhɔ. k'i cɛsiri fo maa wɛrɛ ka kɛ ala fɛ Ɔhɔ. sherifu usman madan haidara Allahu akbar. Siga t'a la. Sangare. ni hinɛ ni makari bɔla silamɛya la Ɔhɔ. wallahi hali a ka dabila o ka fisa a kɛli Allahu akbar. O ye tiɲɛ ye. ne hakili b'a la Naam. waati dɔ tɛmɛna sa ala ma mɛn Ɔhɔ. an kana dugu yɛrɛ tɔgɔ fɔ Ayi. O to yen. o san sanjiko gɛlɛn ye
mali minɛ yan kɛra samiyɛ laban waati ɔhɔ ala nana kɛ wallahi sanji min nana a ma se ka sumaw ɲɛ Allahu akbar i b'i ka muru de ta i bɛ taa foro la ɔhɔ i bɛ min tigɛ ka min to i t'o dɔn siga dizan kelen Tiɲɛ. kisɛ saba kisɛ naani kisɛ duuru Allahu akbar o bɛ se ka jɔn du ye ayi de foyi bɔ mɛ kɔngɔ nana kɔngɔ binna mɔgɔw kan ɔhɔ karamɔgɔ bɔra a kalama a don a ye ditɔni jɔ ɔh ditɔni kelen tɛ dɛ k'a jɔ a ka bulonda la a don Ɔhɔ. k'i kanto kalandenw ma a ye mansa vide naam u bɛ ka bɔrɛw ta ka n'a bila mɔbili kɔnɔ ɔhɔ a don an karamɔgɔ sɛkuma tijan naam yɛrɛ majigitigi Allahu akbar ale yɛrɛ nana fara kalandenw kan ɔhɔ bɔrɛ kun b'a bolo Tiɲɛ. badara ali ko ni e farala o kan ne yɛrɛ tɛ sigi bilen ayi ale fana nana fara kalandenw kan ka mɔbili sarse o cogo la kalanden bɛɛ ko a y'a sigi u ko la ni anw fa ka ci don an b'a kɛ fo ka s'a dan na Tiɲɛ. siga t'a la Sangare bilahi ka taa ni ɲɔ ye ka taa di Ɔhɔ. o dugulamɔgɔw ma du ma to yen ɲɔ bɔrɛ ma jigin du min kɔnɔ du ma to yen Naam. malo bɔrɛ ma jigin du min kɔnɔ Tiɲɛ. se b'i ye o se t'i ye o a jiginna i ka du kɔnɔ Tiɲɛ. siga t'a la mɛ ka tila k'a nasɔngɔ fara a kan siga ka sukaro fara a kan musow ko cogo di musow nan'u jɔ mikoro la a dugu musow Ɔhɔ. a don f'i kan ka kɛ yen, wallahi ji bɛ jigin i ɲɛna Allahu akbar siga t'a la o ko Hayidara ala k'i sara ami musow ka kuma lasela de nin fɔ ko ala k'i sara Allahu akbar ko an kun ye an ka kɛsiw de vide Ɔhɔ. fini ɲuman bɛ maa min bolo ɔhɔ ni kɛn tɛ k'a don fɔlɔ Naam. walima hali n'a y'a sɔrɔ i kɛn bɛ k'a don nka a ma kɔrɔ ɔhɔ bɛɛ kun y'i ta bɔ sugu nata ye an bɛna taa vɛntɛrɛ k'a feere k'a don balo la ka n'a d'an denw ma Allahu akbar nka k'an to kamana gan na ɔhɔ k'an to dekun na ɔhɔ ka an to o ɲani na naam e ka mɔbili de sina ka n'a jɔ Allahu akbar a don ɲɛjiw jiginna an b'a fɔ sa nana nka sanji min don a ma jigin ka bɔ kabakolo la. ayi mabɔ kabakolo la koyi i sababu la bi Ɔhɔ. tirifikɛ naam Allahu akbar an taar'u ka kɛlɛ tɛ se ka fɔ ka ban dɛ i sababu la Ɔhɔ. nka n bɛ kelen dɔrɔn fɔ wala bamakɔ yan cɛkɔrɔba dɔ bɛ yan ɔhɔ n b'a dɔn Tiɲɛ. n b'a dɔn ɔhɔ nin cɛkɔrɔba in a ye san 30 de kɛ luwanse la dɔ ka du kɔnɔ siga mɛ dutigi nana mun kɛ ɔhɔ a bɛ fɛ ka cɛkɔrɔba laban a ka du kɔnɔ Ɔhɔ. mɛ a da tɛ fɛ k'a fɔ Allahu akbar a y'a kɛ ni seli waati sera Ɔhɔ. a b'a ka ɲɛgɛn da sɔgɔ k'a tile bila a kun siga fanda jo bɛ kɛlɛ la wa Ayi. fanda jo tɛ kɛlɛ la Allahu akbar i bɛ sabali mɛ cɛkɔrɔba bɛ tasali ta a bɛ don so kɔnɔ a b'a ka seliji minɛ naam yɛrɛ suturala ye Ɔhɔ. ka bɔ ka seli Allahu akbar seri usman madan Hayidara ɔhɔ cɛkɔrɔba in tora nin lahalaya de la ɔhɔ i ka maa dilannen dɔ bɛ yen naam i ka tɔnden sɛbɛsɛbɛ dɔ bɛ yen ɔhɔ i ka hinɛ dɔɔni bɔ i dusukun na Naam. k'a bila minnu dusukun na Tiɲɛ. o dɔ ye cɛkɔrɔba in nin lahalaya la ɔhɔ a ma kuma a sina ka taa dutɛrɛ san ɔhɔ ka ban pewu Tiɲɛ. bamakɔ yan Allahu ka akbar papiyew labɛn Ɔhɔ. ka tila ka so jɔ a kɔnɔ Naam. cɛkɔrɔba siyɔrɔ a musow siyɔrɔ Ɔhɔ. a denw siyɔrɔ Ɔhɔ. ka sɔrɔ ka na cɛkɔrɔba ta ka taa du in yira a la ko e dalen b'a la ko yan bɛ ne sigiyɔrɔ bɔ wa siga Allahu akbar e dalen b'a la ko yan bɛ ne sigiyɔrɔ bɔ wa Allahu akbar a ko walahi karisa n'i ye yan sɔrɔ Ɔhɔ. o y'i tilalen ye Hew. n'i ye yan sɔrɔ o y'i tilalen ye Hew. ka d'a kan nin quartier min filɛ nin ye maa kanu hali ka quartier tɔgɔ fɔ a ko ala quartier ni Hayidara ka yɔrɔ man jan siga i bɔra dɔrɔn k'i sera misiri la ko n'i kɔni ye yan sɔrɔ Ɔhɔ. o y'i tilalen ye Hew. n'a sɔrɔ i kɔni b'a to ne hakilila la Naam. kana sɔn yan ka taa k'i dan siga Allahu akbar seri usman madan Hayidara ka kalanden ɔhɔ hinɛ tigi ɔhɔ karamɔgɔ Hayidara i sababu la naam cɛkɔrɔba ye a tɔgɔ ye de an ka ansari in ye du in tile ta k'a da cɛkɔrɔba tigɛ siga a ko n y'a d'i ma ala kosɔn ɔhɔ n y'a d'i ma an karamɔgɔ Hayidara bonya kosɔn Allahu akbar Sangare Allahu akbar a silamɛw naam cɛkɔrɔba jɔlen nisɔndiya fɛ ɔhɔ ja ni maa nisɔndiyara cogo dɔ la i bɛ kasi de siga t'o la o bɛ kɛ a o bɛ kɛ u b'o la naam dɔ fana banana sisan Ɔhɔ. ka taa da dɔgɔtɔrɔso la Siga. fura se foyi t'a ye Allahu akbar a bɛ k'a lakali cogo min naam ko sirifikɛ ye dɔ ci ale ma
ko sirifkɛ ye dɔ ci ale ma Allahu akbar. min cir'a ma Ɔhɔ. min cir'a ma Ɔhɔ. a bɛ foro la yan bi Tiɲɛ, siga t'a la. a bɛ yan bi a bɛ dɔ ɲuman na yan bi Tiɲɛ, a bɛ kɛnɛ kan yan. sirifkɛ y'i bolo don a kun Ɔhɔ. gindo la Siga. yarɔ ale ka ko fiɲɛ min ye n'a bɛ wari d'i ma a t'a kɔn dɛ Ayi. a b'a bolo bila ka jigin n'a bɛnna min ma o de b'i d'i ma Allahu akbar, siga t'o la. Aïdara Ɔhɔ. i ye cɛw da diinɛ laseko la Ɔhɔ. ka cɛw dan diinɛ baara la Tiɲɛ, kɛnɛ kan. min teliya ka nin fɔ Ɔhɔ. ka tila tuguni ka na kalo ɲiniyɔrɔ ta tugu o la Tiɲɛ, siga t'a la. Wala wala. sirifkɛ ciden taara ni wari ye ka taa di dɛsɛbaatɔ in ma Ɔhɔ. dɔgɔtɔrɔso la Tiɲɛ. ko karamɔgɔ ko ka na nin d'i ma Ɔhɔ. cɛ ye wari minɛ 2000 biye a ba kelen Ɔhɔ. a tɛgɛ fɔlen a la Naam. a ko ciden ma a ko hakɛ to i ka n kɔnɔ n bɛ ci dɔ ɲɛnabɔ ka na nka ciden yɛrɛ sigilen ko ale tulo bɛ wari kɔntɛ k'a la kɛrɛfɛ Siga. a nanen Naam. a ko a furumuso ma Ɔhɔ. ani minnu b'a kɛrɛfɛ minnu sigilen b'a kɛrɛfɛ Naam. banabaatɔ ladonnaw Ɔhɔ. a ko u ma a ye minɛnw fara ɲɔgɔn kan an ka taa so a ko a ye minɛnw fara ɲɔgɔn kan an ka taa Tiɲɛ, siga t'a la. u k'a ma ko karisa Ɔhɔ. i labilabali an ka taa Ɔhɔ. Siga. a ko heyi Ɔhɔ. ne ka nin bana in Ɔhɔ. n'a y'a sɔrɔ 100 don dimi na Ɔhɔ. 80 bɛɛ tun ye hami ye koyi Allahu akbar, o don. a ko hami banna Pewu. o hami banna Pewu. o la n ye wari in kɔntɛ Ɔhɔ. juru min bɛ na so a bɛ se k'o sara k'o ban Tiɲɛ. n bɛ se ka dɔ bila n kɛrɛfɛ denbaya la Tiɲɛ. yanni ka se waati ma walayi n lafiyara a ko a ye taara ka nin wari in ye lafiya min da ne kan sisan Naam. kabini ne na dɔkitɛriw bɛ ka pikiri minnu ni furakisɛ minnu di yan Ɔhɔ. ko a m'a ɲɛ fiyewu Ayi, u tɛ kelen ye. an karamɔgɔ dɔ bɛ yen ko sise Ɔhɔ. sise tuma caman i b'a ye karamɔgɔ fɛ yen Siga t'a la. a kɛtɔ la ka karamɔgɔ mankutu don dɔ Ɔhɔ. a ko min kɛra ale yɛrɛ ɲɛ ɲɛna ko a bɛ se k'o baro bɔ Naam. Wala wala dɛ. a ko mali kalo ɲiniyɔrɔ la don dɔ la Ɔhɔ. o y'a sɔrɔ an karamɔgɔ tun bɛ taa kalo ɲiniyɔrɔ la Tiɲɛ. karamɔgɔ nana dɔrɔn a ye foli kɛ Ɔhɔ. hasidiba dɔ bɛ yen Siga. alhasudu la yasudu wa insada la yadum Ɔhɔ. ko hasidi tɛ kɛ ɲɛmaa ye Tiɲɛ. wa n'a kɛra ye kira ko a tɛ to a la ko a bɛ bɔ a la Tiɲɛ. Bi bɔ. Allahu akbar. o hasidiba in Ɔhɔ. depuis a ye karamɔgɔ ye Naam. a ɲɛnakili minɛna Allahu akbar. Sangare. a silamɛ o hasidiya man ɲi dɛ Amin. ala kana an kɛ hasidi ye ala kana hasidi bɔ an na Ami ami. Sangare. karamɔgɔ ka kula uzu birabi nasi tafsiri e k'a lamɛn bani a laban yɔrɔ Ɔhɔ. a ko wa min sharri hasidin Ɔhɔ. a ko a f'i bɛ tanga ɲini ka bɔ hasidi tɔɔrɔ ma Ɔhɔ. iza hasada kuma min n'a y'a bila waragolo la Siga. Sangare. karamɔgɔkɛ hasidi ba in Ɔhɔ. a ko cɛw nin min nana e filɛ nin kɔni ne yɛrɛ t'a fɛ ka nin ye ɲɛna yɛrɛ Siga. a y'an ka diinɛ ko bɛɛ ɲami yan Allahu akbar. jaa wulibali ye kuma in mɛn Allahu akbar. A b'a mɛn. sise ko min kɛra ale ɲɛna Ɔhɔ. ja tirifike ye kuma in mɛn Ɔhɔ. nka a sabalila Ɔhɔ. in tasbiru wa tattaku Ɔhɔ. la yadurrukum kayduhum shay'a Tiɲɛ. n'a sabalila Ɔhɔ. ka muɲu Ɔhɔ. ala ko hasidiw ni nafigiw Naam. u bɛ dabali min tigɛ aw kama ko a tɛ se ka foyi tiɲɛ Tiɲɛ. Siga t'a la. Allahu akbar. o tuma kalo ɲinina ko kalo ma ye Ɔhɔ. ministère la sa ko bɛɛ k'i ka numéro bila ye kalo karamɔgɔ minnu nanen don kalo ko seereya kama ko bɛɛ k'i ka numéro bila ye Ɔhɔ. an kan ni dugu dɔ nana weleli kɛ ko a yera Naam. ministère na karamɔgɔ wele k'a f'u ye ko kalo yera Allahu akbar. mun nana kɛ u ye karamɔgɔ bɛɛ ka numéro minɛ ka taa Wala. u selen hasidiba in ma Ɔhɔ. a ko téléphone t'ale bolo koyi Siga. a kɛra téléphone na kuma Ɔhɔ. ko téléphone t'ale bolo Allahu akbar. tirifikɛ sigilen ye kuma in mɛn karamɔgɔkɛ ko téléphone t'ale bolo Ɔhɔ. o de ma bɛn hayidara ma Allahu akbar. e ɲɔgɔnna téléphone tɛ e bolo Ɔhɔ. o yɔrɔ bɛɛ karamɔgɔ y'i jɛngɛ téléphone n'a pc a waati i b'a jate de 2000 kan Siga. k'i jɛngɛ ka a wari bɔ ka a di kalanden dɔ ma Ɔhɔ. ko taa malitel da la joona Naam. i ka taa téléphone san ka na yanni an ka wuli o k'a sɔrɔ i sera yan Allahu akbar. kalanden bolila ka taa téléphone san Ɔhɔ. a n'a pc Ɔhɔ. ka n'a di karamɔgɔ ma a y'a pc kari k'a k'a kɔnɔ Tiɲɛ. ka gɛrɛ an karamɔgɔkɛ la a ko e ni téléphone daɲa man kan dɛ Siga. i bɛ nin minɛ
karamɔgɔkɛ sigilen a ko e ka mane de ma a ko e yɛrɛ de ko do cɔ a ko nin minɛ nin y'i ta de n'i y'i ni yɔrɔ de nin minɛ a ko Hayidara e kɔni i y'an da diinɛ lase la i tilala k'an da fɔnisiriya la ne ɲɔgɔnna fila tun bɛ Ala ka dugukolo kan diinɛ filɛ fasa min kɔnɔ ɲa dɔrɔn a bɔra tan ni sababu ye bi a bɛ ka ale karamɔgɔkɛ ne ni sababu ye bi an y'a dɔn ko diinɛ tɛ kuma ye koyi jaa ko baara de bɛ fara a kan Hayidara nka Ala k'i sara dɛ a bɛ ka telefɔni yira ma a ma sirifikɛ ka baara ye a ye dugawu kɛ sirifikɛ a ye telefɔni di yan o de kama an karamɔgɔ dɔ bɛ yen a ye beyitu dɔw da an karamɔgɔ la min na o beyitu ninnu kɛ ka n ka su in na kuma kuncɛ a ko a ye beyitu in da Baharul Wafir la n yɛrɛ karamɔgɔ dɔ don Seyidi Muhamɛdi karamɔgɔ Segu ale de ye nin kasida in ci ne ma a kɛlen bɛ k'a sɛbɛn kasida daminɛ na mufa'alatun mufa'alatun fa'ulun mufa'alatun mufa'alatun fa'ulun mufa'alatun mufa'alatun fa'ulun a sɔrɔla ka n'a sɛbɛn sa a ko fa ya ajaban لآل من الفضول وذي علم وذي كرم أمول هكذا معلمنا مؤدبنا صبور هكذا مكلمنا مجالسنا أقول لقد كثرت محاسنك لقومي أتوك وأنت قائدهم سهول أكو فيا أجبا ولا أكو كبكو بابي دبل بانكو بي لعالمنا أنغاني دوني باي فدول في سمندية تاماتي o de ye Sherifu Usman Madan Hayidara ye wa di ilimin maa fila si ma ɲɔgɔn sɔsɔ e ka dɔnni ko k'a fɔ i b'a dɔn i t'a dɔn ni e ni mɔgɔ minnu sigira bɛɛ b'a dɔn k'e b'a dɔn Seydina Ali ale de ko saluni kabla an tafkiduni a ye ne Ali ɲininka yanni n ka bɔ a bolo kabakolo mɛlɛkɛ tɛmɛsiraw n b'o dɔn ka tɛmɛ a ka dugu siraw kan Seydina Ali kɔfɛ anw y'a ye cɛ o cɛ y'a fɔ Ala y'i malo fɔ Hayidara kelen diinɛ défense tali la yan ale de ko ne Hayidara nin diinɛ n b'a dɔn ni min ma kontan na n'i nana i bɛna n dafalen sɔrɔ i ɲɛ yan maa ma sɔrɔ n ko maa ma sɔrɔ nka minnu y'a kɔrɔbɔ hali sini ɲinɛw bɛ ka taa n'o kasɛti fana ye a ko a ye ɲininka a bɛɛ Ala ka diinɛ ne y'a bato bila yɔrɔ min diɲɛ wuli b'a sɔrɔ yen Segu Fajazi a fɔra ten wa an ka cɛkɔrɔba b'an kɛrɛfɛ yan a ko k'o don ko Segu selikɛnɛ kan Allahu akibaru bakɔrɔba ko Segu selikɛnɛ kan k'u ye karamɔgɔ ɲininka k'a ɲininka ale yɛrɛ kamana ganna karamɔgɔ ko kana kamana gan ni nɛgɛ sera fanda la o y'a selen y'a tigɛ yɔrɔ la Ala ka diinɛ ne de b'a dɔn o tuma ni sayiru in ko wa zi kɛra min amulun ko Hayidara ye bonya tigi de ye fɔnisiriya tigi don wa a bɛ min dɔn fana a bɛ baara kɛ n'a ye muallimuna an karamɔgɔ don muadibuna ale de bɛ k'an ladabu k'an bila Ala ka sira kan k'an jogo don ansaru an ni cɛ o cɛ jɛra jogo ma an y'a datu i la ko dugu dɔ bɛ yen dugu in mɔgɔw o ye Hayidara ka kalandenw kɛlɛ k'u kɛlɛ ka diɲɛ ko bɛɛ da u kan k'u ka forow minɛ u la ka dɔw musow minɛ u la ka kiiri daminɛ k'o ti ban fo ka kɔngɔ cun dugu kan
nga a cɛkɔrɔba dɔw denw bɛ bamakɔ yan u ye ci bila u ma ko a ye nafolo bila ka na d'a ma ɲɔntɛ ko kɔngɔ banna ko kiri fɛ an ma se ka sɛnɛ kɛ kɔngɔ banna denw ye wari fara ɲɔgɔn kan k'a di u ka dugulamaa dɔw ma ko n'a taara a ye nin d'an faw ma u taara u da ni wari in ye u m'a di u y'a k'u da saba k'a ban pewu cɛkɔrɔba sigilen bɛna a ye telefɔni wɛrɛ ci ko n den o tuma i b'a fɛ ka n ganso sɔn wa sɛgɛn bɛ ɲini ka na n fa kabi kuma jumɛn b'i nɔfɛ wari bila ka na n'i t'a bila ka na a ɲɛfɔ a ko ba o tuma ne ka sama ma se ma a ko walayi a ma se koyi a ko wa ne ye wari di karisa ma a mɛnna n ko a ka taa d'i ma cɛkɔrɔba ko n den a ko i ye n ka wari fili walayi i ye n ka wari fili an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na Ayidara ka kalanden a ye minnu jogo dilan walahi an t'u fɛ mais an dan b'u la o jogo ka ɲi n'i bɛ sama k'an ma a d'olu ma n'i tugura Ayidara la wallahi a hayiba bɛ yɛlɛ i fɛ n bɛ n balimakɛ fo nin yɔrɔ la Layi Sangare i bɛ kɛnɛ kan yan n'Ayidara donna i la danfɛn tɛ s'i la bilen salon ni ɲangu ma da fɛ ale de taara dɔw dadigi n'Ayidara barika ye kan k'u dadigi u kana kuma bilen yanni diɲɛ wuli cɛ hali n'u kumana sa u ka kumakan bɛ kɛ mɔgɔw tulo kɔrɔ sa i b'a fɔ wulu wo kan a ka kalanden min bɛ hadisa 3 dɔn Ayidara barika kosɔn n'i t'a ka kalanden ye n'i bɛ hadisa 100 dɔn n'i y'i k'a ka a ka kalanden hadisa 3 dɔnna kan bilahi a bɛ mɔgɔw kɔnɔ duuru don i la Tirifikɛ e ye mun to yen n'i m'o kɛ nin sunkalo in kɔnɔ sisan Tirifikɛ bɔra ka malo hakɛ min ni a tɔgɔ ye ɲɔ hakɛ min ni ka wari hakɛ min ni maa si tɛ se ka fɔ hakɛ in san dɔ ta la an yɛrɛ jɔlen ɲɛna malo bɔrɛ 2000 ani kɔ Tirifikɛ y'o de da fiɲɛ na k'a di fantanw ma ko a y'a dun a ka ala barikada a k'a dɔn diinɛ nana hinɛ de kosɔn a don dɔw yɛrɛ ye ne wele telefɔni na ko walayi Alasani karamɔgɔ ye malo min d'an ma o de bɛ k'an ka surafana ye bi n'o an kun bɛ min dun bi surafana la Ala tun y'a gɛlɛya ma a t'an bolo fiyewu wa Ala bɛ ka Mali sauver n'a ɲɔgɔnnaw de kosɔn o to yen kɔrɔbɛ ko wulila yan ka balawu wuli fan bɛɛ fɛ e fɔlɔ de ka dɛmɛ sera sɔrɔsiw ma sisan an bɔra ka mawuludi dɔ kɛ Kati Sanafara sɔrɔsi musow nana ko Ayidara micro d'an ma an ka kuma n'an ma kuma yan an bɛ kɛ fitiri wale micro d'an ma an ka fɛn fɔ micro dilen sɔrɔsi muso ninnu ma ko cogo di ko wallahi Ayidara an b'i fo k'i barikada i sababu la dɛmɛ caman ye an sɔrɔ nka o dɔrɔn tɛ dɛ an cɛw sara maliyɛnw de ye kɔrɔ fɛ nka mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min y'a dɔn anw ye Mali dugukolo sanfɛ k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an k'an ka dɛmɛ fɛn k'an ka d'an ma sabu ka d'a kan an cɛw sara jamana de ye maa fɔlɔfɔlɔ min ka dɛmɛ sera an ma Ayidara an yɛrɛ ni Ala cɛmancɛ la o ye Ayidara de ye kɔrɔbɛ mankan wulila yan dɔw ye wajulu kɛ ko jihadi de don ko n'i sara dɔrɔn i bɛ taa alijinɛ na direct o kun donna maliyɛn den caman kunkolo la o de kama karamɔgɔ bɛ se ka min dilan jamana 100 sɔrɔsiw fara ɲɔgɔn kan bilahi u tɛ se ka dilan wallahi u tɛ se sabu mɔgɔw bɛ sonyɛli dabila ka bandiya dabila n'u ɲɛ bɛ sɔrɔsiw de la nka ni Ayidara ka sɔrɔsi donna i la i ɲɛ bɛ maa la o i ɲɛ tɛ maa la o hali su dibi fina i kelen ni Ala kelen bilahi bi Ala gasi sigi sabu Ayidara ye sɔrɔsi dɔ bila i nɔfɛ ale ka sɔrɔsi in tɛ dɔwɛrɛ ye Ala ka diinɛ tɛ dɔwɛrɛ o ye jogo ye wa jogo in tɛ dɔwɛrɛ o ye bayiatul islamiya de ye siga t'a la Sangare karamɔgɔ wulila ka wajulu kɛ k'a yira ni maa o maa sara ninnu nɔfɛ i sara i ka jamana juguya la diinɛ ko tɛ wa lahara kisi t'i ye siga t'a la o kojuguba min kun bɛna don jamanadenw hakili la k'u bɛɛ kɛ maa faalaw ni dɔrɔgutalaw ye karamɔgɔ de y'a ko ka b'u kunkolo la jamana in kan k'o waleɲuman dɔ kɛ a Seyidi Sherif Usman Madan Ayidara ye jamana in kan k'o waleɲuman dɔ k'a ye
o to yen an ka président bɛ yan Modibo Jalo wala wala ji nana o san Bangoni kɔ min bɛ tɛmɛ Bangoni fɛ tan ka na mɔgɔ hakɛ min fa o k'a bɛ se mɔgɔ 50 ma ka dɔw ka du bɛɛ cɛ ka taa n'a ye wallahi k'u ka fini bɛɛ cɛ ka balo bɛɛ cɛ ji de ye nin kasara ba kɛ tan mais sirifikɛ ko an kana an sigi ka nin lajɛ a ko diinɛ ye hinɛ de diinɛ ye makari de a y'a lajɛ ansaru a bɛ se ka min kɛ a y'o kɛ karamɔgɔ yɛrɛ y'a ta bɔ fɔlɔ ansaru sɔrɔla k'u ta fara a kan ka yaala du o du bi kɔda la ni kasara y'i sɔrɔ a dɔw ka fini di u bɛɛ ma ka balo di u bɛɛ ma ko kerecɛn kelen tun b'a la o ko karamɔgɔ karisa ta bɛ kɛ cogo di ko o ye kerecɛn ye karamɔgɔ ko ni silamɛ tɛ an fa adamaden do a ye hinɛ a la a ka makara la a ye fɛn d'a ma hali ni silamɛ tɛ ko an fa adamaden do ko silamɛya bi hinɛ hali kafiri la kafiri min tɛ dansago silamɛya nka maa tɛ se ka e dɔn ka s'a da la i bɛ dɔ de fɔ e la nka maa si tɛ se ka e ka ɲuman fɔ ka s'a da la i bɛ dɔ fɔ dɔ bɛ taa k'i da nin Bangoni kelen kelen in na hakili b'a la musokɔrɔba nana ko Ayidara ala y'a gɛlɛya ne ma bi dɛ hali n bɛ min dun o tɛ n bolo karamɔgɔ ka doforo kɔrɔ a ka kunkɔrɔ donna kɔrɔ wari siri miliyɔn caman bilahi a y'a ta k'a di musokɔrɔba ma a ko ne ba taa ni nin ye ka taa nin kɛ k'i mago ɲɛnabɔ musokɔrɔba jɔlen a sen mulukura ka bɔ a kɔrɔ a ma s'a yɛrɛ kɔrɔ an balimakɛ ko k'a kɛra ale ɲɛna n'o ye n kɔrɔkɛ Sulemani Jakite k'a kɛra ale ɲɛna a don a sen ma s'a kɔrɔ i ka bangini ye mago ɲɛ dɛ e kelen ka fisa maa ba yirikɛ ye minnu bɛ kule la k'i y'a do ta i y'a bɔ ta u dɔ sera ka mun kɛ u dɔ sera ka mun kɛ u bunelilama de bɛ yaala la mɔgɔw da la ɲɔnɔ u sera ka baara kɛ wa u sera ka mun kɛ maaw kun tigɛra diinɛ na ko n'i donna la ko fasanko don n'i ye silamɛ ye dɔrɔn kɔfɛmaa don n'i ye silamɛ ye dɔrɔn maa ɲɛma nɔgɔsilenninba ko silamɛ tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ an naga silen de kun bɛ ten nka e de nana ko ala ka fanga ye silamɛya ye silamɛya man kan k'i sigi k'i bolo fila da sen kan silamɛya kan ka baara de kɛ ka na an taar'u su k'u bila baara la o sababu la bi an taar'u sera ka dɔkitɛriso jɔ bi fo 11 fantanw bɛ ka fura k'a kɔnɔ bi fi sabilila ala ɲɛda kosɔn ni bɛɛ kun sera k'o kɛ diinɛ tɔgɔ la an filɛ balawu ni tɔɔrɔ min na bi ɲansɔrɔ an bɔra o la nka dɔw de dɛsɛra na ka taa kɛ kumaba fufɔ ye don o don anw ye kala kɛ Magan an y'a kɛ Madina an y'a dɔ ta an y'a bɔ ta ni kalala Magan n'i nana i kan ka baara de kɛ silamɛya n'a seginna minan kɔnɔ wallahi a bɛ wasa kira ka kuma tɛ yan a ko la tabku ala din iza waliyahu ahluhu walakin ubku alayhi iza waliyahu ghayru ahlihi a ko silamɛw aw kana kasi sa silamɛya in k'a bɛ tiɲɛ k'a sɔrɔ a ɲɛmɔgɔ ɲumanw b'a ɲɛfɛ ɲɛmɔgɔ ɲumanw n'olu bɛ silamɛya ɲɛfɛ minnu bɛ silamɛya dɔn ni silamɛya yɛrɛ b'u dɔn n'olu bɛ diinɛ ɲɛfɛ k'a kana kasi mais ni olu bɔra la don o don k'a kalifa mɔgɔw la minnu n'a man kan o don k'a ye kasi dɛ a ye ɲɛji kasi o don k'a ban a ka joli kasi o don k'a ban sabu o bɛ fɛn min ko fɔ walahi o tɛ ɲuman ye o tɛ ɲuman ye dɛ alhamdulilahi rabbil alamin Ayidara ye sababu la bi baara kɛra baara dɔrɔn tɛ dɛ a filɛ bi silamɛ musow filɛ hijabu filɛ u la wa kalanyɔrɔw sigila fa bɛɛ fɛ kunfinya kɛlɛla i sababu la bi kunfinya kɛlɛla i sababu la musow bɛ yen u ma madrasa kɛ u ma bulonkɔnɔ kalan kɛ nka ni n'u cira ɲɔgɔn na u b'a da tu i la dɔ y'a kɔrɔbɔ kɔsa in na k'i kɛ karamɔgɔ ka kalanden dɔ kan a jara ko ale ye kuranɛ kalan ko k'o durusi k'o ban ka sɔrɔ ka Ayidara kɔni a tɛ fɛn dɔn muso ko a ma a ko i ko cogo di a seginna a kan
ako iko min da do ka kalande ne ni bi son bi nyininga Allahu akbar. ako nyiningali fɛn fɛn ka di o bɛɛ kɛ ne la n b'a bɛɛ jaabi sisan muso ko a ma ko n ka ɲiningali bɛɛ la nɔgɔma ye min ye a ko n karamɔgɔ kuma jumɛn maa bɛ selifana seli daminɛ bamakɔ ka t'o selifana kelen salamu bila segu Allahu akbar. kuma jumɛn ko mɔgɔ bɛ selifana seli daminɛ bamakɔ ka t'o selifana kelen salamu bila segu Siga. karamɔgɔ y'i sigi k'a kun suli a ko a yɛrɛ karamɔgɔ ko n tɛ nin dɔn k'o ye dɔnni dɔ ye dɛ a ko a tɛ nin dɔn karamɔgɔkɛ kɛrɛfɛmɔgɔw ko fɔ k'i sa Allahu e akbar. ko mɔgɔ min tɛ fɛn dɔn o ka kalandenkɛ ɲininka diinɛ kiiti la e ka dɛsɛ k'o jaabi a taara ka kalandenmuso in ko a ma a ko n'i taara k'i bɛ taa anw ka karamɔgɔw ɲininka na an ka karamɔgɔw minnu yɛrɛ ye kalan dɔɔnin kɛ i y'a dɔn ne ma kilasi kɛ a ko ten a ko ne ma kilasi kɛ a ko anw tɛ sɔn i k'olu da don najanko k'a fɔ i bɛ karamɔgɔ ka sunɔgɔ cɛ nin kama Allahu akbar. a ko anw minnu ye u bɛɛ la kɔfɛ maa ye dɛ anw de bɛ sin ka nin jaabi ten i bɛ taa ni yɛrɛ ye Siga t'a la. a ko karamɔgɔkɛ ne ka ɲininkali la nɔgɔma e ma se k'o dɔn a ko o tɛ dɔwɛrɛ ye ko a ko o ye baada de ye Allahu akbar. a ko ni baada y'i sɔrɔ seli kɔnɔ n'i hakili jiginna la i b'a tenturu k'o yɔrɔ la kɛ nka n'i hakili ma jigin a la kun i ye mobili ta i taara se fo ɲɛfɛdugu la fo segu ni seliji b'i la i bɔra mobili kɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ b'i sigi k'i ɲɛsi kɔrɔ fɛ ka tenturuko fila kɛ ka tahiya kalan ka salamu bila o y'i kelen ka seli daminɛ bamakɔ ka t'o selifana kelen salamu bila segu a ko nin de tun ye n ka ɲininkali la nɔgɔma ye Siga t'a la. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad wa sallim. Allahumma rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ambi ala fo kala barakada. Ala mi bishina ira ana. Kala fo kala barakada. An kan ka min kɛ bisu na an sera ka ŋaniya dɔ siri ko an bɛ fɛ ka ko dɔ de kɛ Siga t'a la. an karamɔgɔ ka bangeni nisɔndiya o ye ala ka kumakan de ye a bɛ min fɔ ala kira ka hakɛ la Allahu akbar. nka a bɛ domi bari sababu nuzulu kɔtɛ a ye mago bɛ fɛn min na karamɔgɔ ka baara bɛ o fana kofɔ Allahu akbar. O ye tiɲɛ ye. n bɛ segin a kan i ye Namu. mɔgɔ si ka n'i yɛrɛ nɛgɛ k'e de bɛ hayidara bɛɛ dɔn Siga. hayidara ye baji de ye Allahu akbar. n'i bɛ kuma kan i bɛ fani dɔ de ta k'a fɔ n bɛ fɛ ka kuma hayidara ka nin fɛn nin kan Siga t'o la. mɔgɔ si kana i ka recherche dan sira la ko wasa ni ale ye k'a bɛ hayidara bɛɛ f'i ɲɛna Allahu akbar. fɛn min bɛɛ ma dɔn Ma dɔn. e bɛ se k'o bɛɛ fɔ cogo Allahu akbar. ala ko an ye kuranɛ kɔnɔ suratu ali imran Namu. uskuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'daan fa'alafa bayna qulubikum Allahu akbar. فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة منها من النار فأنقذكم منها أكو على كرا محمد مانتوما كرا فندو بفو كرا لا وكرنجرنين دو نايي أكلم بي أفول ما قال خصائص المحمدية nga fɛn dɔw b'a la mɔgɔ wɛrɛ bi don a fɛ o la ni mɔgɔ min jɔra a ka o jɔyɔrɔ o la bari kila yɛrɛ y'a ka fɛn dɔw dayɛlɛ ko al ulama warasatul anbiya ala ye mun fɔ a ko a ye ala ka nɛɛma barika da aw kan iz kuntum a'daan ala kira ka hakɛ la sani kira bɛ na madina yahudiyaw bɛ yen nka arabu kabila min bɛ yen o ye awusu ni khazirajiw ye san 100 kɛlɛ de tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ hali u ka sɛw tɛ se ka ɲaami ɲɔgɔn na kuma tɛ u ka sagaw ma jago u ka mɔgɔw u tɛ se ka dɔgɔ jɔ ɲɔgɔn fɛ fiyewu kira nana kalo damadɔni a y'a ban pewu awusu dɔw bɛ sɔn ka sa khaziraji dɔw bɛ se ka balo cogo min na iz kuntum a'daan an karamɔgɔ Sheikh Usman Madani Haidara
mo fo kuma bengo ala yi beso e ga son fena te sigatala son fen kuma dola anif samantiati kile ay te kile ala huwa tilka rusulu fadalna ba'dahum ala ba'din Allahu akbar nye kira do fse ni kira do yi te we kuma yin kolo je te ana koro je Allahu akbar tawilu were bala namu nye kira beson I kerengere fena nye kira beson I damata fena Allahu akbar sigatula bari aya nyefe ala bina mimbe o kuma in sebendi ala ba fo ko ne kuma na Musa fe wanye Ibrahima kentiri abo de ke kan aya nyefo Allahu akbar uche wa kallama Allah Musa takliman wattakaza Ibrahima khalilan Allahu akbar kalimullahi wa Musa toy hal ni ala kuma na mo wore fe minte Musa nga bega benga ni ko kalimullahi o ye Musa drone te sigatola ni mogo nyana yala tiri te me ni ko Khalilur Rahmani o Ibrahima kelimpeti te sigatala bar kira ka sabola ni ko Sidiki o ta Abubakar de aledo siga nga tiere la u chama tunte galontigelay Allahu akbar nga ni ko Sidiki o ale Allahu akbar ni ko Al Faruq nam bebo doki kame Umar mahal ni danati te sigatala nga saba chama joro o joro la Allahu akbar fendo bi kerengere ni mogo do bo togota te o yala ka difeni ori kama ko ni kuma na Musa fe dani da nye Ibrahima mena ka kentiri te sigatala furata ni jamana Mali ka damne kay fo kidal amalangulu ya segoni kele belebele dola watishi depuis dine dona ya no Allahu akbar makefiyo nga ala ye o waliju no kutubu beson idama tan son fena te sigatala kerati ay feno ga idara ye o make folo make wala ngo ka damne kay fo kidal amalangulu ya ala ka jombala mo bi min segere amalangulu ala fiu wati kile amake Allahu akbar uche nga ala ye beso I ka son fende la te ni waliju doy na fara ko ni flado ni ya ka talibu na ka muru diwe yoro la ko ni ba ko flado sigatola uche ibi waliju doy ni marakado ni e mogo e jien yoro were ko aka kalande o ye ba so e marakade te sigatola dadi dobe na ga shia dro ne be tuka no fe walma ka foso dro ne be tuka no fe nga waliju kelempe min bi koro boro ni bella mianga ni senefo maraka ani boso ani dogono abega tuku nyogo no fe haidara kelempe subhanallah haidara ay na fara haidara ga kalande français atifoke tamanika atifoke boso atifoke koro boro atifoke maraka ay okumatala wallahi akelempe bigoni ala o kaledi sigatala alhamdulillah rabbil alamin amo fo ka wala imando akanya madalla anya fo ye chugomi intuye anye donyumana ka be samba flani muga mekalo tleta ani flama ankara mugo akasam bi woroni duru soro o nyanyarele ni soja mono sigira e jamiyatu ansardin tonde mfe amadila allah subhanahu wa ta'ala fe bi woroni duru nyogona chama ala ko di ankara mugo ma ci jan kena ya ala ko dama be mi fe tigitigi ala ko no ya ani aye amo fo ka wala imando amuno ton sogale no tv shirfilala naw yake aka kuna foni tayoroy akambe jiya wati wara wa shukran lakum fi amanillah tinya wilila hangalondi zega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tinya fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala ka chideme tinya wilila saraga jubu bomori tinya wilila fala ka chideme nego tinya wilila dabali jubu kemori